Balima Cherif de Nioro officiel lajɛbaa bɛɛ lajɛlen, cɛ ani muso, denmisɛnnin, maakɔrɔba, an ka jɛ k'an balimakɛ Worofana lamɛn, Labibu Worofana, inshallah. An ka jɛ k'a lamɛn Mɔgɔdam TV animateur. An ka jɛ k'a lamɛn, a bɛna bilasiralikan min di an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. A bɛna kuma seli kan dɔɔni, ka walawalali kɛ seli ye mun de ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔ, wa seli yɛrɛ nafa yɛrɛ ye jumɛn ye silamɛya kɔnɔ, seli yɛrɛ jɔda ye jumɛn de ye. An balimakɛ Worofana, an bɛ a bisimila, bisimila. Nin y'anw fa ye, nin y'an ka jamanatigi ye, nin y'an ka faamamaaba ye, a y'a to yen, a ye ɲumanya k'an ye, a y'a don tan, a y'a bɔ tan. Walahi, a bɛɛ ye nɛgɛn kan ye. O kɛnɛ kan yen, mɔgɔ si kelen tigɛ yen, e kelen mɛlɛkɛ cɛ fila. U yɛrɛ bolicogo t'a la, boliko kuma t'a la, deliko t'a la, foyi tɛ yen. Seli ka ɲɛ dɔrɔn. N'i dara ko Ala ye kelen ye, Muhamɛd ye ciden ye, sallallahu alaihi wa sallam, cidenya sabatilen kɔfɛ i dusukun na, i bɛna baara fɔlɔfɔlɔ min kɛ kɔfɛ, o ye seli de. Buniya al-islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa ikami salah wa ita'i zaka. Seli bɛ tugu kalimatu shahada in na. I dalen kɔfɛ Ala la, ka Muhamadu ka cidenya sabati i dusukun na, k'a fɔ ko Ala ka jɔn de don, a den tɛ, Ala ka ciden de don, o baara in sabatilen kɔfɛ dɔrɔn, direct silamɛya kɔnɔ, baara fɔlɔ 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 min na ka tugu o la, o de ye ka seli. N'i selila, o kɔfɛ i bɛna jaga bɔ. O tɛ bɛɛ ye, jaga bɔ tɛ wajibi ye bɛɛ kan. Wala i bɛ taa heji, o tɛ wajibi fana ye bɛɛ kan, bari bɛɛ tɛ sebaa ye. Dɔw bɛ wolo fantanya ka sa fantanya kɔnɔ, u t'i ka nasɔngɔ wɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛ, o bɛ jaga bɔ cogo di? Dɔw da y'u ka nasɔngɔ, y'u ka musakaninw, o bɛ taa heji cogo di? Donc seli de ka gɛlɛn nin bɛɛ ye. A bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ seli de la. I dalen kɔfɛ Ala la ka da kira la, seli de bɛ na. An kana tulon kɛ seli la. A ye seli bonya, a ye seli bonya, Ala b'aw bonya. N'i ye seliji ta ka ɲɛ, i bɛ seliji ta yɔrɔ mun na, a bɛɛ bɛ kɛ nɔrɔ de lahara jɔ don, ka kɛ taamasiyɛnw ye. A bɛ dɔn ko nin ye silamɛ groupe ye, a bɛ dɔn a ɲɛdaw de ye, a bɛ dɔn aw ka seliji simonw de ye. Et puis fana, seliji fana bɛ dugawu de k'i ye, ka d'a kan k'i y'ale ta ka ɲɛ. A bɛ dugawu k'i ye, Ala k'i nɔrɔ, Ala k'i dɛmɛ, Ala k'i jɛya. Seli fana bɛ dugawu k'i. Seliji, i bɛ ka jɔ seliji mun na, seliji tɛ tulonkɛ fɛn. O de la, an ka fɛn bɛɛ ye alabato de ye. Silamɛ ka fɛn bɛɛ ye baraji de ye, silamɛ ka fɛn bɛɛ ye bonus de ye. I mana fɛn o fɛn kɛ silamɛya kɔnɔ, i b'a tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, perte foyi t'a la. An kana ta diɲɛ fɛ. Diɲɛ ye tile fila yɔrɔ de ye, a tɛ lahara miniti kelen yɛrɛ bɔ. Diɲɛ tɛ foyi ye Ala bolo, a lagasi, a nagasilen don, a lafulen don. An kana ɲinɛ seli in kɔ. A bɛ fɛn o fɛn kɛ, a seli bila a bɛɛ ni san cɛ, wa a ka seli in kɛ ka ɲɛ. Tɔ bɛɛ bɛ seli de kɔfɛ.